Ambalima bamanangameno amunbeka Shak Pro TV lagani wati na malikono ani malikoka ambao foka wale nyumado ani ko barakada dante fulimina ni oka bamanaga kunafuni awati usile bi bamanaga kunafuni amba damne anga marabolo ere konana karagana gongaso amajira ola kafo mi alamsado no bena utikalu kletama samba fla ani sambuga ani saba laje belebele okera gongaso kominere okonana akela gongaso merere konana oka laje kaso bayre konana anyama ya to be gongaso merbolo no ye monsieur Abdraman Kone ani Klela Kapu no ye monsieur Seydou Sangare amajira ola kafo laje kunkun mi kasangani defu mi nakera anga jamana konana me kalola samba fla ani sambuga ani saba gelamu sora konana ani bodamu sora konana kasekata kuna dike e kadu kafo ni kene banyereka mabachama olutume akeneka ajira la kafo ngame kwatem na fosisa sika so marabulu konana mi dugudo be e konsite olu dugere konana fo katabla mado ere ma passer devure konana e kadu kafo dasra o geloma akeneka e kolmetru fana kuma diro luma wajira kafo ko jon wala gelabe fambele de lefe wala sami e kadu kafo gelan kaseka frake wele be lo bela de lema de maso be ka jenga bulu juma wala sami e kadu kafo defui na be ka sanwo san e kadu kafo akaska se here ani lafia konana kama soro manga mabo ala akeneka kuma dile monsieur le maire ma ayajira kafo abi fulta kanya shi bela de lema munu bora yoro kana agoka communal konana ka befo ne ka bela de le ko barkada ayajira kafo ale ko misi wasala sabula mi e karga fo ma bachamba olutube akeneka kanagana sikaso de kapo no misi sinale togola anaka chedon olutube akeneka odasra kuma chama nema monsieur le maire Abdraman Kone aye fulita kanya shi bema kumunu fora kuma keneka beke haklito ala wala sami e karga fo kalango gela akaseka ba anga jamana re okonana nambora anga marabolo konana ambita anga jamana chama ja fanfe krengena ambita banjagara amajira ola kafo ni doa kun konana mi banjagara ko olukara kafo olukun funtinana ko kanu songo yani ka tamma belebele bani ko nyishi banjagara famo ma krengena malikal ka chamu banjagara kaseka lakana ni ko bloda amajira ola kafo yani kato tamma nga bloda mi dugudo be ko bojo ikaru kafo matan ani wolon fla olukun fatula ka dugu kutro ni ka dagolochi o maku banjagara ko fe olukun ni songo ya tamma ni ka takanyeshi banjagara gouvernement katoka nosongo ya ne kajira wala kafo mi karu kafo ulu feni wati na lakana fo de masabati nosongo ya kunyi kaseka tama bloda kanyeshi jamana famo maka wele bla jamana kuntigima no yi son excellence Assimi Goita anaka transition chedo kaseka lakana de kasebe ko bamba banyagara mala bolo re konana kamedo na fo sisa mi lakana balay e karu kafo dade be ulu nga sinoto ulu dongo do mi ka dugo do be abeda ko jeni ko tuna jena abada wode kama o tama kunde kanyeshi banyagara manyamo makelena banyagara gouvernement ani karga fo malikal ka chamun be kaseka nosongo ya tama ni kota kanya shuma wajira fo ni watina lu conseil kon torme ni watina kasanga ni lakana mi na masabati banyagara malabulu re okonana nambora banyagara amankunda Niger kan alisa mi CEDEAO ani France fo katabla Niger ma ulu komeka mashora ka shoke tala ni watina akukomeka matama kon kamanaga mi CEDEAO ye ikaruka fo alisa ale kalikando bazum kaseka kana fangana amajira oloka fo Niger ajamana kunti mi fanga kon dafre ni watina no yi son excellence monsieur Abdraman Tiani ayajira ka fo ni watina ko France kon ikaruka fo ulu ka bara kon jola oni France ni watia sabula France dalme wale de ke oka jamana re okonana onongan be mi France fana bora ka jable konke o hajira fo ni wati na Niger e karga fo lu komisida ko wala sa mi karga fo bazum ka se kana fanga re okonana na be dona fo sisa mi karga fo Niger ulu ka mo famo munu ko be ka fanga kon dafri o hajira fo ni wati na baraka nyonya o hojo Niger ani karga fo France ko ni nwache ako konbeka France ko kamara sabula France hakli ko memina Niger jamana ko nana ode oka Iran mi na contrat ka France da e karga fo abeke barai France ko bulo amajira oloka fo ni wachi na mi CEDEAO ko ni ale ko na ka fo ale bena intervention militaire ni ko na Niger wala sami e karga fo bazum kaseka kana fanga ko nana ngana kera e karga fo ako kongela dante sabula ma chama ko be ka jira ka fo ni wachi na ko ni ko e karga fo te ko sala ni CEDEAO konko kabina kelka chob kombla kana Niger ki kadu ka fo akobni gelea e kadu ka fo abison kata nyuafe alisa ameto Niger amajira oloka fo CEDEAO ka chira demo kunna na Niger manani bonyogo e kadu ka fo mi Abdraman Tiani ale ko mason kam makofolo kon bisimila Niger jamana konana nunu makofolo na kunku mi kana CEDEAO ani Union Africaine ani kadu ka fo ONU kana seka kuma la segni ko ke CEDEAO chedon fe ani kadu ka fo General Abdraman Tiani naka chedon kaseka kuma
ka se ka bɛn ani kɛlɛ ko na Niger jamana kɔnɔna na. Général Abdramane Tiani a y'a k'a fɔ ale tɛ mɔgɔ bisimila ka jamana kɔnɔna na maa minnu kɔni bɛ ka gɛrɛ ni k'o da Niger kan wa fana maa minnu kɔni bɛ ka daw sɔ o ni Niger cɛ ko ale tɛna sɔn abada ka kuma o mɔgɔw fɛ n'a ma ɲɛ ale bɛ kuma u fɛ o ka se ka embargo k'o wele ka bɔ a ka jamana kɔnɔna ka se ka karakow dayɛlɛ walasa olu ka se ka bɛn kelen ma ka ko to ɲɔgɔn ta la ko ne tɛ nin waati in na k'a fɔ embargo bɛ olu ka jamana kan aw bɛ tila tuguni ka na k'a fɔ k'a bɛ sigi ka fɔ kɛ n'olu ye k'i ka dɔn k'a fɔ o ye yɛlɛma ye wa o de kama min ye Abdramane Tiani a ma sɔn abada lezina ka CEDEAO ka ciradenw ani ONU ka ciradenw k'o bisimila ɲami faba yɛrɛ o kɔnɔna na an bɛ don min na fɔ bi na min ye ka dɔn k'a fɔ a ko kɔni a ma taa CEDEAO jimi sira fɛ abada o de kama ma kofɔlenw kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni u bɛna tajuru berese la ni k'o ta k'o ɲɛsin Niger ma jagoya don Bazoum a ka se ka segin fanga na. Yani k'a to an ka bi bamanankan kunnafoni kuncɛ an m'an dɛmɛbaaw fo kosɛbɛ minnu bɛ k'an dɛmɛ jamukan yɛrɛ taabolo kɔnɔna na min ye ka dɔn k'a fɔ Nana fa Cheikh Tangara butigi belebeleba bɛ a bolo ka se ka pièce lakika ni k'o di aw ma TVS minnu de ko don an b'a fɔ nin waati in na k'a waleɲuman dɔn Dolo créateur Umar Jara ka waleɲuman dɔn Lamini Babala kɔfɛ Sikaso kɔnɔ an b'a fɔ ani ka barika caman da a ye an bɛ taa Sikaso sirakɔrɔ morikɛ kelen Dawuda Tarawele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani ka barika da ale y'an dɛmɛba ye kosɛbɛ aw gɛrɛjɛgɛ kɛra nin ye an bɛ dugawu de kɛ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.